بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا دي اني بمنا اندي تراوري كرورو بمنا فولا كو باشيتي لا بون بيرو من باشيتنا من ميمي كو فنتو دون وچين او كو تودي اميلا تانو بمنا يالا bon amika alaje mais bamana blog dira ko nyagamine no sisa bamana tumbe do na ko folo shia do be ni yodro o ka blog fe budo na yo tabia blazamuna bon amina fo to sendo na sena ko juku no te bamana finu be do bi ne rabulunga finu ro fana bi mula blay te ko te uchugula ble namu no te beni do fini kundo fini kumi kuma o fini benado wati benado mbakundo Allah akbar benado ndongundo o fe o de kuma korok mi fembela ne kungi mo yedore kuma donga fani en shiyanyi aywa o ga o teble ka sawke tobu ka ko anya sama tobu no fa ko jugo ablay Allah akbar bamanandre Allah tu ko bado kurma ko tugubanci ni kalabanci wulu bi se kame barola de o chen ablay o nunu shita fe ka donko aka donko uba kalama o ni eta fe aka donko ibe akonye do nam o tugubanji o masuye kalabanji fana o masuye nunu shiti ma kleno ye o surtout clean ko chema o neti clean o amsa me barola mena na ko awo do ko dima akum miri bali de be songa tashi bali banini oche miri bali o ale klote ko relo ale ti jati fu bo ablay la akbar mami ti miri ati jati bo fu la ni ni nkuinke akododo ni nye abisiga wolo ni na nam ale ti jati bo oka ayo ganga fota manga fota ale ti je kolosim na fu la o ma miri bali ayo tashi bali o mata shi bali o ale fona mi maji ale kuna bolu ale bo de kew ayo ale ti anyinu ablay nam ale ta foko a ijonga karsa ni kena ijonga tui o nga tui ala kama obi nga tui ni koin kama ale to ko ayo o ale fona wa muna ba jogo de nyini Allah akbar o ni ka miri bela fon fe ni seroma abla o babu la de Allah akbar donc ko miri bali de son ka tashi bali banini ele ba ko no de mawreta ko matitu yere ma ka fo ko bi tashi bali baneno parce que ale ti jate wore bo ablay tabarakallah ali mi mona jigale ko ndo ale bo bon amba ku jeni muye donc ko ma ale we ki medel ka ala ta ko me ko e kalban jiay o tien ablay e to ko ali maminti ala don o ba fo ko ni ala sona Allah akbar ni ko ki mandel ka ala to ko me ablay ko ni bani o bani no te yo me awo ni ko ni Claude ala lendo ki bi kuma me ablay yo me awo yi to wanja so ba de fo ma ala yo yi ki me mandel ka to ko me ko o kala ba jiay o bani ablay awo bande comment te fait kan ko en do de Allah akbar bismillah alors nan biye ala misay namu janvier kalo klewulon France ro samba flani muka o fasir wa kono sebene ga fasir ga fo kono samba flani muka ni kile aga tu janvier kalo yani ya janvier kalo ba dat natka klinga de samba flani muka ni kile la ayo tabarakallah muka ga tu samba flani muka ni kile ayo fasir bo sebene ka nya foti fasir ga fo kono wa amina la frete fole mi ka kuma bodo nyefo moyo wasa family ka sura kula bon mu ñe fait autre le soir de mon combat faut la fait Bamako la Jean-Luc Mélenchon ni ali franchi politique nyama doye ala cimetière ka foko kuna foni munu mbala ka di ka foko uluka surasuye o ma hakefa douansa mali chamanchela o ko koni ni o kuma kara chen abla nan ko ye kuma juku bade ka kina le ka famaluye nam jira fana ka foko anka jamana chamanchela kereng nyana nyono jira saka foko jekul marfati munum birno o ku koni dangarike
sigidalama dɔ la n ye association ɲɛmaa dɔ ye k'a sababu kɛ ko a kun yirala k'a ka musaka dɔ sara sifa wɛrɛ $1,000,000 jate alimani o ko ale ma se k'o sara k'u kɔni ye dankari kɛ a la donsow de ka ɲɛfɔli do waleya do abilandan o donso kelen ninnu olu kɔni ye jirasa k'a fɔ dɔgɔkun 1 jate o k'u y'o di an ka nga k'u ye waati dɔ kofɔ k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaw ka maa dɔw bɛ ɲɛmɔgɔya la n'o ye chef de cabinet dɔ an ka ministreso dɔ la ni CNT mɔgɔ dɔ k'u ka olu bolo bɔ baara la o ko u y'o kunnafoniya di ninnu fana kɛ tungafɛta hukumu kɔnɔna na o ko an ka maliden 449 jate o k'olu bɔra Libi kana faso kɔnɔ yan abilandani Imam Mahmud Diko k'ale fana bɛ taamala ni waati la kabi kunu Maka jamana kɔnɔna na olu ka wele hukumu kɔnɔ lesi ko bamananw b'a fɔ wele Abdelkader Sango ni ale ye douanier n b'o dɔn jirasa k'a fɔ ko aw terikɛ de tɛ yan Kledu terikɛ do aw terikɛ do bon Kledu terikɛ do an bɛɛ terikɛ tɛ yan d'accord Abdelkader Sango a bɛ to ka na siɲɛ caman ni bɔlɔndanw bɛ kanu ni kurumanu ma se a bɛ to ka na kosɛbɛ ka hakilila di bɔlɔndan kan donc Bakisi terikɛ do a faamu na ne kuma tile ko ni ballon tank bɛ na donc a faamu na ayiwa ni kuma faamuna a jirasa k'a fɔ ko ale kɔni ye jɔyɔrɔ kura sɔrɔ jɔyɔrɔ kura min bɛ an ka doyen farafinna doyen ka ɲɛmɔgɔsoba min bɛ wele ko bureau de renforcement des capacités de l'Afrique de l'Ouest et du centre o ko a kɔni kɛra o ɲɛmaa ye a dagayɔrɔ bɛna bɛ Dakar ma n k'a fɔ Abidjan ma o kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye maliden ka sigi ni jɔyɔrɔ in na abilandan ko bɛɛ bɛ daminɛ ni kelen ko min bɛ tali kɛ CNT kɔnɔna na o ko nin kɔni ye baarakɛ kulu de min kan ka an ka cɛmancɛ fanga sariya kow ɲɛnabɔ o k'u y'a jira k'a fɔ ko ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ jigiya min talen don ka ɲɛsin u ma o k'u b'a jigiya minɛ fa abilandan ayiwa n bɛ yan i bɛ yan an bɛ yan ayiwa o de kɛ sa ko sankura foli hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin Bamako maiриba baarakɛlaw ma ko maire y'a jira sa k'a fɔ ko ŋaniya ye min ye o ye baarakɛcogo kɔrɔlen min b'u bolo ni o ye k'a fɔ jama ka sɔn kundilenna kelen ma n'o ye consensus ye o ko ŋaniya don san 2021 fana o baara ka sinsin o taabolow kan sɛgɛsɛgɛ min bɛ Yirimajɔ a jira sa k'a fɔ ko ONG muso olu ye minɛn dɔ di u ma minɛn minnu musakaw se fɔ se wari $1 jate ma milliard n'o y'u sɔn k'a ka ca yɛrɛ d'une valeur de plus d'1 milliard c'est comme yɛrɛ kan ka kɛ centre de référence sisan yɔrɔ ni kɔni bɛ donna la a kan kɛ centre de référence n'i taara ye dabila ye siga t'o la est-ce que hali faso y'o di fɔlɔ olu ma a ye faso hali faso m'o di olu ma l'indépendant o ye kɛn yɛrɛ an b'a fɛ k'an yɛrɛ ɲini mouvement du 5 juin mɔgɔw olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko waleya minnu bɛ senna sa politique ko siratigɛ la ko maa minnu minɛna ko a ma kɛ ka kɛ ni sariya ye ko waleyaw ko ka olu dabila o y'a jira fana k'a fɔ ko fali min kɛra bunti o ko jamana ɲɛmɔgɔ ma kuma a ko kan fɔlɔ o ko o fana tɛ ko bɛnda ye ka da o waleya kelen ninnu kan conseil national des droits de l'homme ou bien commission nationale CNDH commission nationale des droits de l'homme olu y'a jira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kan ka boloda nin ko la abilandan sɛgɛsɛgɛli minnu ye sɛgɛsɛgɛli tiɲɛmaw ye lakikaw minnu ti gulo maa ka hakilila la ko tiɲɛ kɛra min ye minnu b'o ɲɛfɔ u ti dɛmɛ maa si fɛ o ko o baaraw kan ka kɛ walasa ka se ka maaw ɲagi minnu ye nin waleya kɛ abilandan o ko sikafo bɛɛ senna UNTM ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ se ka daminɛ bi sɔgɔmada in na tuguni abila yi da ka di u la o ko an bɛ sira min kan k'o de ye ka se ka saraw bɛɛ lajɛlen surunya ɲɔgɔn na abilanda ka surunya harmonisation ka dalakɛɲɛ kɛ ayiwa o de ye harmonisation ka dalakɛɲɛ ayiwa ka dalakɛɲɛ o tɛ minnu bɛ sanfɛ kosɛbɛ minnu bɛ duguma kosɛbɛ a ko in dakali duguma mɔgɔw la ali siga t'o la o a diplôme égal salaire égal c'est ça harmonisation ni bi catégorie B la CA n'aw ka catégorie 9 en fonction de ça on va harmoniser
abena osa mɔgɔ min maîtrise mɔgɔ min bolo n'o ye juge ani maîtrise mɔgɔ min bolo n'o ye journaliste ye olu bɛ sara kan ka kelen sara bɛ kan ka kɛ harmonisation des salaires mais les primes et les avantages c'est autre chose ay ne kan ma sisan ay ma mɔgɔ mo de faamu voilà wa salaire de base ou ba harmoniser mais aw ka baara taabolo koso fɛn dɔ bɛ di ma ti dɔwɛrɛ ma faranga sara voilà faranga sara ni sara tɛ kelen olu ni sara tɛ kelen voilà nka maaw ka faamu k'a fɔ maa minnu ka diplôme ye kelen ye voilà olu ka sara kan ka kɛ kelen ye u ka diplôme ye kelen u ye kalan kɛ waati kunkuru kelen na 4 ans ou 5 ans 6 ans ou 7 ans o ko don voilà voilà mais k'a fɔ mais an ka diplôme ye kelen an ka sara ye kelen mais ne ka jɔyɔrɔ kosɔn n ka sara kɛ kɛ ani ta ye o fana b'a la o tiɲɛ o fana o tɛ se bɔ a la da voilà voilà fo ko faamu mɔgɔw ko faamu o wele ko sa naam ko o ni mɔgɔw ye dantigɛli sɛbɛn dɔ kɛ u y'a jira k'a fɔ ko waati tɛmɛnen ninnu na kalo saba tɛmɛnen ninnu na ko bingani wale 17 taara ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna dɔ bingani wale 17 ninnu na ka ɲɛsin finitigiw ma bila na ko ma 30 jate ni tora a ko dafɛ ka kɛ o ni mɔgɔw ka ɲɛfɔliw ye fɛn kelen bɛ min digɛnen na ni sɛdasiw bɔnna maa kuma mais ni maa kelen civil kelen bɔnna mɔgɔw kuma u y'an fa o de cɛ man ɲi bon o kɔni ne kɔni n t'o faamuyali bi nouvelle horizon sinon ne yɛrɛ ka jate la finitigiw fana ye adamadenw de ye voilà ni ma fɛnw de don ni ma k'a fɔ ko bamanciw nana bi u kan o fana ka fɔ kɛ mais mɔgɔ tɛ kuma o la dɛ mais ni wuli ye maa fila fɔ dɔrɔn ko u y'u fa de sɛdasi ye bin u ka de u ye mɔgɔw si ban de sɔrɔsiw k'u se u kan'u fa wa voilà o fana tɛ bɛn dɛ donc fo mɔgɔw k'o fana faamu a jate kan ka minɛ voilà nouvelle horizon ko docteur Bobo Sise ale ye kunnafoniya di dɔw kɛ diɲɛ kunnafoni diboma dɔw la ko yala ko a bɛ fɛ ka wele de bila dɛmɛ ka don a ma wa ko coronavirus in siratigɛ la a ko dɛmɛ wa Bobo Sise bɛ dɛmɛ ɲini k'a bɛ fɛ ka dɛmɛ de ɲini la dɔn tɛ wele dɔn na ɲininkali kelen don n ko dɔn tɛ wele dɔn na ayiwa bamanan b'o ta faamu to b'a fɔ to faamu ko coronavirus ko siratigɛ la jamana ɲamakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita k'ale n'a furumuso kɔni k'olu porokoto mɛ fɔlɔ dabila in dana ayiwa ala k'u kisi ala k'u kisi i y'a fɔ ten amina a bɔlen ko sa min bɛ tali kɛ walejugu minnu kɛra kɔsa in na min kɛra gosi ani dɔnsa ka ɲɛsin dɔnsa ta kɛra ka ɲɛsin Mali finitigiw fo maa 3 ni turu ko da fɛ ani gosi ko min gosi ta kɛra ka ɲɛsin MINUSMA mɔgɔw ma ko yada galina ka jawaya fɔ ku jira k'a fɔ ko olu bolo nɔ don a bila dan ka tiɲɛli kɛ ka jɔ kɔrɔ Allahu akbar o bɔlen ko sa ko Isaka Ojimnale ACRT ɲɛmaaba ye ko ale ni Bangoni Sherifukɛ ko Sherif Usmane Malani Haidara k'u ye ɲɔgɔn ye ka hakilila falen dɔw kɛ ko a y'a jira k'a fɔ ko Sherif Usmane Malani ye mɔgɔ ye min bɛ hakili jagabɔ kosɛbɛ wa ko a sera ka ko dɔ sinsin ni ka sigi ka kolo gɛlɛya kosɛbɛ a bila dan ayiwa l'indicateur de renouveau ale ye mun fɔ bi Dakar dakuran kelen na ko kuma jɔn ye mugu ci jɔn de ye mugu ci qui a tiré n t'o dɔn ko sabula ko MINUSMA mɔgɔw ko olu nɔ tɛ wale minnu kɛra bunti MINUSMA mɔgɔw k'olu nɔ tɛ wa ko Faransi finitigiw a jira k'a fɔ k'olu ye mugujugu dɔ keru olu y'a jira k'a fɔ k'olu ma mugujugu keru sigidalamaw kan k'olu y'a keru diyadusu de kan ko Mali finitigiw ma kuma fɔlɔ ko kuma ko jɔn de ye mugu ci qui a tiré ça je sais pas ayiwa a kuma kɔni y'o ye bɔlen ko sa min bɛ tali kɛ maa 2,000 ni maa 170 jate k'olu kɔni fara san 2,000 ni 20 in kɔnɔ tungafɛta dogodogo ni dogo siratigɛ la awɔ kunnafonidila minnu bɛ bolola sisan n'o ye Seydou Umar Tarawele ale ni Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Vieux k'u ye laɲini dɔw kɛ k'a fɔ ko fiɲɛbɔda ka di u ma ko hakilijabɔ kan ka kɛ kalo 26 nata in janvier kalo donc halisa u bɛ dɔɔni u bɛna ka sababu kɛ k'u ye gasi lase kiiritigɛlaw ma Sidiki Jabate ka lahala hukumu kɔnɔ Sidiki dun bɛ kɛnɛma Sidiki kɔni bilara ayiwa o de ye gɛrɛgɛrɛ naamu gɛrɛgɛrɛ k'i kun dɔ kɔrɔ mɔgɔw kun ale tigi yɛrɛ bɔra k'i to yen ayiwa pitigi ma fana tɛ a gɔngɔn fɛ dɛ n'u bɔra u bɛ miiri ayiwa o kuma nin ka kɛ miiri sababu ye naamu
ko kalanta boli min kɛra nɔgɔ kɔrɔ o kɛ yɛrɛ kalanso tigiw kɔni k'olu ye wele da k'a fɔ ko dekun a bɛ dekun ba lase olu ma o coronavirus yɛrɛ fana y'u dekun kosɛbɛ a bila na sɔgɔmada n'a kunnafoli teliw ye nin ye ni ne de ye Sidiki ye ne nin bɛ a bɛɛ ɲini n bɛ bɛɛ ka wari sara parce que u bɛɛ ye kolokolo sɔrɔ ne de kosɔn mais sɔgɔsɔgɔ ka taa k'u to yen n bɛ kɛlɛ kɛ i nɔfɛ i ka taa kan to yen o di ɲɛna Sidiki bɔra fɔlɔ kɔni nka maa t'a dɔn n'a t'i kɔfilɛ o la dabila non depuis a ma bɔ a kan ka u bɛɛ ɲɛnabɔ o fana ye tiɲɛ ye o tɛ wa a kan ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to o fana bɛ bɔ a bila yan dan parce que olu donna wɔɔrɔ fɛ ale nɔfɛ n'ale bɔra k'u to yen ayiwa d'accord a ka to ka taa o fɔ kɔni e mun bɛ yɛlɛ Ablaye naam ala kana ala ka kisi dɔrɔn ala ka kisi dɔrɔn bon Segu Bakari ni nana André a fɔ Bakari an nana Bamakɔ a sɔrɔ ale tɛ Bamakɔ dɔn dɛ n b'a fɛ kɛ fɛn de bɛ fɔ a ye yan fɛn dɔ kɛra yan waati la o dɔw ma diya dɛ mais o y'a sɔrɔ o waati ni n'a sɔrɔ réseaux sociaux de bɛ yan a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ u m'a fɔ cortège présidentiel di jɔ wa ja nkalon don nkalon don k'a sɔrɔ Musa bɛ fanga na Musa jigilen don Kuluba a taa to dugu kɔnɔ a y'a sɔrɔ fɛn na n'i sera train gare yɔrɔ la mairie b'a da la a y'a sɔrɔ train bɛ manœuvrer la o kɛra yan dɛ ina jɔ o la sa dɛ ka jɔ o m'a fɔ cortège jɔra o don dɛ o m'a fɔ cortège jɔra train ye manœuvrer dabila ka siran tigɛ cortège nana u ɲɛ b'u la non a jɔra dɛ mais a ɲininkali de ma diya o don dɛ non o ɲininkali ma diya dɛ a ɲininkali ma diya dɛ donc munna kunnafoni ma di ko train bɛ yen ɲininkali diyara o de donc o fana kɛra Bamakɔ f'an k'o fɔ ko cortège jɔ o don cortège jɔra o kɛra yan tiɲɛna filanan yɔrɔ dɔ bɛ yen ministère de l'éducation sélectionné na polisi bɛ jɔ yɔrɔ min na Musa kɛnɛ de bɛ tɛmɛ o sira la ni Musa bɔra palais la dɔrɔn n'a bɛna taa dugu kɔnɔ ka taa pont fɛ ale bɛ o sira de ta ministère de l'éducation polisi jɔ yɔrɔ min na passage dɔ bɛ yen Musa b'o ta ka taa tɛmɛ Baramali da la ka taa Gondo la ka taa tɛmɛ Musa avenue Travailleur la ka turu cɛ ka pont ta ni Musa bɛ taa pont tigɛ fana don min na o kɔni baara tigɛ o don hali na retard la o ma cukuma fɛ o don pont kelen de bɛ o pont kelen de bɛ pont wɛrɛ si tɛ ka ba tigɛ donc ni Musa bɛna taa ba kɔfɛ o don kɔni bɛɛ de bɛ jɔ fa ka tɛmɛ n'a tɛmɛna de aw b'o yɛrɛ bolo o ye furakɛ ɲami o waati fana parce que pont tun ye takasigi ye o waati ni i k'a jɛ bɛɛ jɔra n'a bilara fana n'a bilara non k'an ka taa dɔrɔn donc n b'a fɛ k'o de f'o ye k'a fɔ Bakisi ye mais o bɛɛ kɛra Bamakɔ o y'a sɔrɔ Bakari ma bɔ Segu fɔlɔ a y'a sɔrɔ n bɔ Segu kana yan fɔlɔ voilà i Traoré kuma ala ka dɔn wɛrɛ yira amin ya rabbi le flash